an bɛ sibiri la janvier kalo tile 18 san 2025 foli bɛ aw ye faw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ k'an lajɛ a y'aw bisimila dɔgɔkun furancɛ kunnafoniyaw kɛnɛ kan. kunnafoni daminɛla ka sanga ni kunungo juma janvier kalo tile 16 an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye kɛlɛkɛminɛn kura dɔw kɔni san minnu yɛrɛ kɔni ye dernière génération kɔni ni o kɔni bɛ tali kɛ charo la fo ka taa se blindé olu caman kɔni ma. Kasangani conseil des ministres tɛmɛnen an ka jamana ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation a kɔni décision kɔrɔ ta min bɛ tali kɛ jalakɔrɔji ani safo o conseil communaux kɔni cilila ka da ka yirala ka foti ka baara kɔni kɛ ka ɲa. an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Angola kaw fɛ yen nɔ ka sanga ni janvier kalo tile 16 tɛmɛnen Angola jamana ɲɛmaa João Lourenço ale kɔni bisimilala Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron kɔni fɛ a ka sɛnɛbɔli min kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka bolo ni ɲɔgɔnma sinsin Angola jamana ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ. an bɛ taa États-Unis ka olu kɔni fɛ yen nɔ Amérique jamana ɲɛmaaw kɔni ye a kunnafoniya di ka sanga ni tarata don nata ni o bɛna bɛ janvier kalo tile 21 ma k'u bɛna wuli ka jɔba kɔni kɛ tunkaranke fɛn fɛn kɔni bɛ Amérique jamana kɔnɔna la k'i ka papiyew dafalen kɔni tɛ k'u bɛna u bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ka taa u bila kokuba naani ni ɲɔgɔn cɛ. an bɛ to Amérique kunnafoniya olu kɔnɔna la o kɔni ye a kunnafoniya di ka minɛ sini kari la janvier kalo tile 19 réseau social TikTok kɔni tɛna marché tuguni Amérique jamana o kɔnɔna la décision min kɔni taara Amérique jamana cour suprême kɔni fɛ kabini avril kalo san 2024 wagati olu kɔni na min na u ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ye a laɲini kɛ k'u ka décision kɔni appliquer bila kɔfɛ la nka cour suprême ma sɔn o laɲini kɔni ma o la k'a daminɛ sini kari kɔnɔna TikTok kɔni tɛna marché tuguni Amérique jamana kɔnɔna la. an bɛ taa Pakistan ka olu kɔni fɛ Pakistan jamana minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Imran Khan ye a yirala k'a fɔ mandat de dépôt kura kɔni dara a kan k'a sɔrɔ ale bɛ kaso la kabini san 2023 wagati olu kɔni na nka a yirala k'a fɔ a nɔ yɛrɛ yuruguyurugu wɛrɛ kɔni na min yɛrɛ la a condamné la a bɛna san 14 kɛ kaso la kura ye. kunnafoni kuncɛ la aw minnu bɛ yen nɔ ko aw bɛ fɛ k'aw ka sow kɔni ka olu lasaniya k'a fiyɛ walasa ka se ka soso ɲɛbɛ restaurant tɛrɛ fo ka taga se ɲinanw kɔni ma k'olu bɛɛ lajɛlen si latunu ka bɔ aw ka so olu kɔnɔna la fo ka taa se dukɛnɛmɔrɔw ma cuisine kɔnɔnaw kivre fo ka taa se caniveau olu bɛɛ lajɛlen kɔni entretien ma aw bɛ se ka wele bila Seyrock service kɔni ma olu ka baara kɔni ni entretien ninnu olu kɛli ye ni y'aw mago b'u ka service la a bɛ se k'u wele u ka nɛgɛjuru sira la 74 10 25 97 74 10 25 97. Mali kunnafoni bɔlɔsala jabagaw ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na Ala ka dɔgɔ ko furancɛ tɛmɛ ko ɲuman di a ma.